Aw ni yang mane ni mano bita e pomme de terre aragui. Aw bismillah. Aragu glanvin famba do e pomme de terre. Ni pomme de terre kilo kilin bonyangui. Tomati denzaba. Jaba kuru 2. Layi kuru 4. Karoti kumaba kuru 5 ani persil. Ɲinɛ tɛ kɛ sogo kɔ. Ni k'a dɔn ko ma ko nama. An k'a fɔ dɔgɔnɔ sa o de ka d'u ye kosɛbɛ. Sisan an b'a baara daminɛ. An ka da kalayalen an bɛ nama ta k'a k'a la. N'o ye sogo ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kɔgɔ dɔɔni furufura la k'a to yen nɔ a ji yɛrɛ k'a tobi. O kɔfɛ a bɛ yira a yɛrɛ ma. A mana na yiran dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka tulu k'a la. An ka sogo jijalen ɲuman an bɛ layi kuru 2 ta k'o tigɛ ko ɲuman k'o k'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tulu k'a la k'a n'olu yira ɲɔgɔn fɛ. O la layi kasa bɛ kolokolo i ka sogo la. Sogo ni layi yiranen ɲɔgɔn fɛ fo k'a kolo bilen. An bɛ sɔrɔ ka na lɔgɔti cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲango. An b'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ 2 minutes ɲɔgɔn n'o ye minute 2 ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka an ka tomati n'an ka jaba tigɛlen ɲuman an b'o k'a la k'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. N'a y'an ja an bɛ barama datugu a da la walasa jaba ninnu ji ka jigin. O kɔfɛ an bɛ barama dayɛlɛ k'a ɲagami ɲɔgɔn na. An b'a yira ɲɔgɔn na kosɛbɛ f'a ji ka ja. A ji jalen ɲuman an bɛ karɔti tigɛ ko ɲuman k'a la k'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ minute 2 bɔɲango. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ pomme de terre fana k'a la k'a n'o fana yira ɲɔgɔn fɛ minute 2 bɔɲango. A yiranen ɲuman an bɛ ji ta ka pomme de terre ninnu bɛɛ kun tunu a la. A bɛ i n'a fɔ ji litiri 1 ani dɔɔni bɔɲango. I yɛrɛ b'a lajɛ n'a kun tununa na waati min na i b'a to ten dɔ. An b'a datugu ka tobi ɲɔgɔn na minute 15 bɔɲango. Minute 15 kɔfɛ o b'a sɔrɔ a ji jiginna kosɛbɛ. An ka persili ani layi ɲɔkirilen an b'o ta k'o k'a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka épice k'a la. Épice min b'i bolo i yɛrɛ bɛ se k'o k'a la nka min bɛ ne bolo ne bɛn'o yira o la. Poivre mugu cuillère fitinin ɲɛ 1. Paprika cuillère fitinin ɲɛ 1. Kiri mugu ni layi mugu ɲaaminen o fana cuillère fitinin ɲɛ 1. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni nka an b'a ɲaami cogo dɔn. N'a y'an ja yɛrɛ an b'a ta k'a sagon sagon dɔɔni walasa a kana na ɲaami abada. O kɔfɛ an b'a nɛnɛ k'a kɔgɔko jateminɛ. Ni kɔgɔ m'a labɔ an bɛ dɔ fara a kan. N'a y'a labɔ yɛrɛ an b'a datugu a ka tobi kun. Minute 20 bɔɲango. Minute 20 selen an b'a dayɛlɛ k'a ta k'a sagon sagon dɔɔni. An kana n'a lama dɛ ɲana a bɛ nɔɔni. An bɛ tasuma da dɔgɔya a kɔrɔ ka sɔrɔ ka daga dajɛngɛ a kɔrɔ ka sɔrɔ k'a bila yen nɔ a ka wusu. Minute 10 bɔɲango. Minute 10 selen an bɛ sɔrɔ k'a dayɛlɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla a tulu bɔra. N'a tulu bɔra dɔrɔn o kɔrɔ ko baara ɲɛna. Aw bɛɛ ka na an ka dumuni kɛ. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a keleku aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an kɛ don wɛrɛ jɔn ye.